C'est-à-dire Ah, quoi que? Bura wole ka dia kani sigi ngoro. Bura wole ka dia. Burama. Ah. Il fa bi du. A fa tenye de. Kana fa ka fa be ka wole de. Je ne suis pas son père. D'accord. Bonne. Bura. Ah. Ebe mun ne kelen bela so ngono le. Ha? Bane man ko se don drone. Ki ko seme? Ah, mo ma sagan folo kuma te yi ko seme ma. Ne ko bura o. E bina don dala do jume. E bina don dala san jume. Wati jume ko fone tama. Ne chokoro to ka wuli ka ta dugu yala. Ka nga wari nyini. Ngo sila. Ka tla ka no ta ko da ala. Bura e mirisa. Te mirisa. Ba word man. I ba jole flani. Na songo boy ka dama. Bura I boyongo be ka du balobi. I boyongo be. Mais était faux la daka snoko boka yala temi terife baro o teru be ko ka du tabi. E bura dabe fuar dia la sokona ya. E mun demo de. O be fene ka mun kelen be ke ba. Hamura. I be fenga mingi afo ke. Mun be blele barat me domina. Barat me be mi domina. Ni domina ni sala. O manya ni do sudela o manya mizia o te ka fe jago fenta ka dima kati bla sula I desara o fana na bura me mun de kelen peki yeba e go fone taman mi ni kan dabide est ce que bura ne de nde no Quoi que idelo? ka bwala mi am bolente an jugu tikili dusukolo minna halo misigira jarte bura la ta fa ni ka da fa ma fa ka do barlan tente fu wadde bolo maso ko ko ma kana de yame E quoi que? E ko tento fene. Len ta ira ala. kana fo ko ke ya ira ala mo men ta na ke me ko bolo no ko wa Ma. Bere kon bora ka ba kuma be isa. Bora ka kuma be. Ma. Di tuma dane ma. Ga tuma ta tuma. Ah? Man ba de kuna. Abu son kin mare. Ma tuma ta tuma na. Bra. Brama. Ko ka ta mi? Ko ka ta tuma na diwa? Ah, si ga fo mu ga sikoro. Ne na so ko kuma min fi yi ga war bi ba ma ka to wuli ga o te tuma ta kunyo. Bra. Nende. Do refle. Men t'a dit ni b'a di ama a di ama ni t'a dama toy tunga sera filani atina kenya na ko muso dugudenw de bɛ taa tunga na atina kenya na ko yala ko cɛ ni tɛ daminɛ muso denw de bɛ taa tunga na wa n'i taara bilahi i bɛ taa gwa ka sugu kɔrɔ i b'a dun nka jɔnni filɛ kɛ sanfa dugu fa ɔ nasɔngɔ bɔ ko kuma fɔlɔ ye i b'a fɔ k'i bɛ taa tunga na taa i b'u sɔrɔ ɲɛ ci wɛrɛ tɛ mɔgɔ min b'a la somakan dongo a tɛna kɛ ɲɛna ko de bɛ mɔgɔ bila ka taa tunga na n'a tununa su somaw fɛ yen n'a tununa tile awɔ yen nɔ. E ko ke? Ye ne ka suma barakɛla ye bi. San 30 ni kɔ furu. N ko den in ka na joona e ma den bila ka na e fana ma na ni dumuni ye. An tɛ bɔ n'i y'a ta ka i b'a ɲun fa kala ka da waliden kan a da kala. Ba ne ci fa ɲɛna koyi n k'a kana dumuni diya depuis sɔgɔmada in na hali n'ale ma na a ka nin bila ka na nin ka ne dɛmɛ baara la. O de tun ka di ne ye. E nana depuis sɔgɔma foro la e ka cikɛlen min nin ye ne ka cikɛlen ne kelen de don ne dɔgɔkɛ bɛ so kɔnɔ ye o tɛ ka baara kɛ. E k'a da kala. Ami ne ma kɛngɛri da e ɲɛ e bɔra Bamakɔ bi e tɛ ka se yan e tɛ ka sɔn baara la. I y'a sigi dɛ. Ayi ne ma se e ma ko ne kana nin mugan ne ma se ale ma. Ayi i bɛ faga ne de bugɔ. Denmuso kelen min bɛ n bolo ne b'a deli. Ne ko i kana bugɔ i b'a faga ne bugɔ tɛ yan. Ba mɔgɔ jigi tɛ da mɔgɔ kan ne yɛrɛ bɛ n den dresser pour que a ka se ka fɛn dilan denmusoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ koyi nin kelen de bɛ ne bolo musoman ye den wɛrɛ tɛ n bolo e ɲɛ bɛ ne dɔgɔkɛ la se b'a ɲɛ e yɛrɛ bɛ ale ka so kɔnɔ mais est ce que dɔrɔmɛ kelen ma ko a b'o dilan ne ɲɛ. Den bɛ dilan mais a tɛ dilan ten i bɛ faga n'a ko kuma ne ye min da kɛ i b'a fɔ o de jira. Daba minɛ hɔn Ibiri. Den dilanni ka di bɛɛ lajɛlen o. Na i ka daba ta. A ye baara kɛ.
bataille ne t'o lamɛn koyi ne bɛ n yɛrɛ ɲɛ de a y'a biri a ka baara kɛ awɔ bɛɛ bɛ baara kɛ e yɛrɛ k'i biri an b'i biri ni ba taara k'i to n bɛ bugɔli da i ka di hakili kɛ min na i tɛ fɛn na koyi taa yan don tu in na na yan e tɛ foyi la ni tigɛ ba ne bɛ n tigɛ cogo di e bɔra tuma min na ka taa Bamakɔ e tɛna tigɛ yan i jija i yɛrɛ ɲɛ hali ni ne bɛ k'i kalan cogo min hali ni furula i bɛ se k'a k'i yɛrɛ ɲɛ daba bila n'a bɛ fɛ ka min kɛ na i ni ba ka taa so walahi ni cola yan n b'i bugɔ fo ka joli k'i kɔnɔ e bɛ fɛ ka min kɛ ne k'o kɛ na i ni ba ka taa so n ko nin tɛ se ka fɛn k'o la i ni ba ka taa so ne tɛ se ka fɛn k'o la n'an tora yan walahi n b'a bugɔ fo ka joli k'i la n'i y'a kɛ sɔn fɔli ma a nana de i ni ba ka taa i biri k'i kɛ i ni ba ka taa ne muso ne n'o bɛ an ta kɛ depuis i ma wolo an bɛ balo ta an jigi tɛ mɔgɔ ka Bamakɔ ko ye a bɛ taa ɲini Bamakɔ ye k'a dun ye an de bɛ a balo parce que an bɛ sɛnɛ min kɛ o bɛ taa kɛ ka Bamakɔkaw balo an mago foyi t'o la ayi baara kɛ ne yɛrɛ de bɛ dumuni kɛ e bɛ baara de kɛ e b'a kalama an ka ko bɛ cogo min na ne bɛ dumuni kɛ i ka baara kɛ o misɛnman ninnu to yen kumaba ninnu tigɛ sanji min nana o don n'an ye n'an ye ninnu tigɛ an bɛ ɲɔ da sisan foro bɛɛ baara an hakilila ko daga sununŋɔ de b'an balo wa n'an ma baara kɛ mɔgɔ jigi tɛ da mɔgɔ kan e yɛrɛ Ami ne t'a dɔn kilo hakɛ c'est-à-dire est-ce que e bɛ kuma mɛn ne dɔgɔkɛ bɛ Ami ba kalama wari min bɛ ne dɔgɔkɛ mun i ba kalama no ba ma banna ka yɛlɛma o fɛ yan n'an ma baara kɛ an bɛ ɲɛnamaya kɛ cogo di an kan ka kɛ ka fɛn de sɔrɔ ne dɔgɔkɛ ma taa ɲini suyarɔ ko ye an ka du foroba nafolo o de cɛra ka d'a ma ka service ɲini ka d'a ma o kama a b'o waso de la ne la bon ne jɛn'o bɛɛ kɔ min kɛ n yɛrɛ ye i biri i ka baara kɛ ne bɛ kɛ n yɛrɛ ye denmuso kelen nin bɛ ne gɔnɔkɔrɔ ba t'a fa o to yen n'a ni ba bɔra ɲɔgɔn kɔ a bɛ sɔrɔ foro kɔnɔ yan a jɔlen filɛ ala ka mala ko san 30 ni kɔ furu a san 30 ne jɔlen cogo a sera ka mun ɲa yɛrɛ ko ale ma fɛn ne ma dala ni tɛ nin ka mɔgɔ ninnu den dɔ ye o cɛ dalaminɛ muso o den tɛ kɛ foyi k'aw yɛrɛ di k'a bɛna taa tunga na i m'a ye e ni ala tɛ mɔgɔ min yɛrɛ dɛsɛra hali a ka moto essence sɔngɔ kɔrɔ essence a jɔlen tɛ nin e sera ka sɛsi kɛ moto la ka boli a filɛ k'aw ye joli sa a bɛ so kɔnɔ e bɛ taa mun ɲini tunga na tunga e ma tunga dɔn dɔgɔdi taa n'a fɔri ɲɛna ko den bɛɛ de bɛ se ka taa tunga la e bɛ da o la walahi tant que e ba bɛ ni muso juguya la nin du in kɔnɔ yan nɔ n'i y'a kɔrɔbɔ k'i bɛ taa tunga la n'i ma kɛ kɔgɔji saraka i k'a fɔ ma wa n'i ye kuma daminɛ sara i tɛ sabali ni ne tɛ kuma n tɔgɔ bila ka bi da kɔnɔ ka na n tɔgɔ bi da kɔnɔ ne muso bɛ kuma wa n'i y'a fɔ ko mayi munnu b'i dangadenya fara sa fa de b'i da a fɔ ko mayi munnu nɔgɔ ban mayi munnu i ne cɛ wa e de nana yan min kɔrɔ fa ko ne na jaban e tɛ miiriw n'i bɛ miiri i b'i bɔɲɔgɔnko ladege que ça soit la première et la dernière fois ma femme parle que tu parles hein nin ka siɲɛ fɔlɔ n'a laban ye sinon bɛɛ tɛ ci ɲɛ kan mɔgɔ lankolon fɛn sɔrɔla de yan a sɔrɔla fɛn taa fɛrɛ k'a la kana dumuni k'i si kɔnɔ yɛrɛ kana dun taa tunga na taa i k'o sɔrɔ yen walayi lagare i ka sogo dun n'i fara i ka tɔ kɛ wulu kun sali e kun taara ne ma kankan tɛ yen na ko cidenw bɛ foro la de ne nana karafure ta foro jumɛn den ka foro baara jɔ tabiri kuma jumɛn ne ko sali e tɛ se ka mɔgɔw ɲɛkun lajɛ de wa e t'i ba la wa e tɛ se k'i ba lajɛ pour ka sali n'i y'i sen kun kɔnɔ bilen ko ba dɔ ka foro min ni fa dɔ ka foro tɛ kelen n bɛ kabako da i kan sali bɛ ne kɛri tun kɔnɔ koyi ne ko e ye foro taga muso de ye dabali ma ban mun dɛsɛ de b'i fa la i tɛ mun ɲini foro la k'i yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ dɔrɔn k'i tɔgɔ don mɔgɔw da soit k'i bila ka taa Zangolo fɛ yen i bɛ to yen sɛgɛn wa karamɔgɔ tɛmɛ ka bɔ nin tɛmɛ yan fɛ sisan seri n bɛ taa ka na wa awɔ kan bɛn ka segin ni dɔw ɲuman tun ye ye rendez-vous dɔ di yan n bɛ t'o la ka na quoi ala ka dugu kɔnɔna diya amina yarabi ka somɔgɔ sama bɔ a la yan a ye kɔni b'a dɔn o bɛ bɔ a la sa somɔgɔw bɛɛ kana sama mɛ ale kɔni bɛ sama o ye a diyagoya ne ye b'a dɔn puwake b'o ɔ i y'a ye cogo di k'an bɛn kɔfɛ awɔ puwa kan bɛn awɔ voilà
barake bay iga bara konde ni ga barai ne ay abina ni choy selifana wati afale ne do wallahi e bi bria before 17h ni ala chendi labla wa nga shuro fana ali multikele tsega temaka ni bamana ma na resigale no nazoro ne denye demuso nyi bamana te fukari wolo koyi wallahi bamana te fukari wolo take fukari de wolo le kajia ne la jogo amina ne denga nga teme je beka ne nata te mashika ne be nga barake nyere nyede ne ne ko Salim ebe ne sondi ko wa ebe ne bien de ko ha ne mu fo enyana sataka kula mo mani barita ya mu yaki bai muso jugu mu yaki bai ofla ko nyana satana dinge lahara jugu na de muso danga dembe sokono ya no ulu bene bonya u bene bonya ye salika ni danga dia kuma me ne bare do o fla fonyana bi danga dia karika buila ni ne man fere fasi yira salila fe wallahi sali bene bonne dabuloka sali bene bonne dabuloka ni beke muso e bi senta ka dako foro be kabako daika danga din n'a fɔra an musoman saba de ye balimama ye mais e tɛ gɛrɛ maa si la waati bɛɛ e b'i kelen na o ye mun ye. Ami muso juguden ni muso ɲuman di olu tɛ se ka kɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye dɛ. jɔn ye muso juguden ye. Ne kɛ e ba wuli k'o ta ko ne tɛ dɔwɛrɛ muso juguden kɔ e ba wuli k'o ta k'an ba tɛ dɔwɛrɛ muso jugu kɔ e Sali ne tɛ se ka gɛrɛ la o kan kan dɛ. O de bɛ ne sira o de kama ne sɔn ka gɛrɛ o la. An k'a kɛ i kana se ka gɛrɛ Sali la mais mun ne ta ne fɛ an ka baro kɛ. O bɛɛ ye siranɲɛ de ye. Hey aw hakilina ko ani ne ta kelen tɛ dɛ. An ba kɛ tɛmɛna an ka sira ye o ji b'an bɛɛ de cɛ. Ne kɔni bolo ne bɛ sira min kan a ye ne to ta. Ne mana sigi kan ba yɛrɛ Tano de. Sata. Apa kek? Ada mami mini. Ne wai ka ramadi ana sina tun tura te ku an. Oh pai. Lalu an lebo. Na. Ne foto wo yefa. Alma. E ka ramadi afene banasa. Fo bajambla yala kare kono ko araperia e yanti boyongo to la ba bena ya soro to te bena ka so to no fambi danga dia fasa bo fanere mana bena ka so to ko ni fare bila araperia te ita to ga wula hono interga flene to la en fait aga mishu gemba tala donc ibila be sini sogoma nte boki to ande ni be minke oke sini bembi ta kati blay ibaka mishu gwe aga mishu gwe bane ti so ita iga duwe me danga dene beta mishu no fa be fere ne biga dubla fone kan ta so opera la o kon taw atination akada ya saba be ka ko gere ko nga ko ko boro ene Sali te ne nyongon kwa an be korom so yere o be na be korom so ni ko ne bali ko ne ga tuga ko ne dogon tawya ni ma tuga ko se ga tuga ne kwa ne kai Bene manini. Ele tega foi família muito de la cola. Na matura ngana tu. Alama kuma mfo sa esi ibe kuma ngoro do ibe kuma ngoro danga de danga de alama sini ga dia
Détruire. Il est baissé, il est là. Regarde comment. Ça va pas, c'est toi. Impoli. Et voilà. Il cap muso, il cap juguya ni ka hasidia. Il ka kono juguya ni ka mogo langoya de frère. Comme l'on voit tiens du. Mbolo du kono. Ko sa ko tege. Bu ba ke soit inu beta nyon fait. Ta to kono de. Na na fay. Siri. Photo ko dala. Kibaga la mate ga tu. Agara su ko to kan korom so. Amala jam se ga ben jam na mo. An korom so na te ben fe. Mo ti sanga mo jawa na yo fe. Ibora be ka siri bam so ko kuri ne ba. Ali ne ba te ga se ga don fini mi ma sanga ne ma. Ka so ga le ba ka kuti. Ne no ko me ben yin ale fe ale bo ga kuri. Aga to yi. Yo ko na wo fore ana bo te. Ma. Majibu era kungelaro. Nima tahu ni antara kalau Madu ni mama. O Memuna? Ne tahu ni from kala. Made. Femini bejo bela. Chiesi na musobonyai. Adana teme kojugu wale bisresi na musodini. Nini fena ngeke fere barombo. Idesene no ki fere. Ani nyo fere ka modu dumina ebe sra banya ko warbe di bama. Abi kla ka to beda ka musoma. Ne kwante dore ko ngore benare e ga dumini nema. Ene de yo foto ko ni. Furu bato te ya. Ne be ne ke to godi. Ne nta di alarima. Ala ko kanga furu bato. Kanga nche bato. Me ne do mana wuli. Wa fo ko ne nodo. Ne che mana wuli. Ne makan ko sokono. Ne kera mango ni sokono ko ala. Ere be se kan be kititige. Ne nta di ala ma ala.